أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله والحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما السلام عليكم. وعليكم السلام. Ami awfo ami awwali mando kawuli dikana alhamdulillah balabu salamu fatih bismillah imam abdurrahman kika misribaina awni awni garaji ambawo ni awwali mando anga shehu anga mubadalu anga kalifo kalandum ayo bismillah alhamdulillah akadunga fo ayi jemuka baisiki gu jawasu bawo ali oratem kan tek yoma chugani na Syekh Ahmad Al-Tijani Abu Abbas aga kutbania ninga nyamaya kutbania itu baye punya baru akira Syekh Ahmad Tijani kabelini kaloye domamba kono leta alishibi sababu tanshibi wode kutbania dui afana la inga fo bianga jemuka basi ballahu misilla kutbania ninga nyamaya alhamdulillah rabbil alamin ambalo kabofokae kana bogano Chairman Secretary Abubakar Al-Tijani ambafu ninga wali mando ayala ninga fo alika kebi emission invité alaka na jebi khutbania ninga maya ambal maslamo insha Allah okma Chairman Secretary bismillah assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh kayowi basula anga shehu na kalifa na mukadamu kai tibo basula alhamdulillah bila inshallah ibna ballahu anga nje mabaka inshallah amana kuma munga miambal maslamo atijaniyatu ala mizani shari ambalo balansi tebe koyi no yesala balansi sharia balansi amba febi katijaniyata kabla sharia balansi kono na so aliku balansi kono wal manade ku akono bi amene do angani jamkana insha Allah tijaniya an islamia sharia abi nyonta ati nyonta anga bi jamka kono amena odo insha Allah ayo bismillah aw jamka inane ne jamka inane insha Allah adin aw nafa to sayda mesinima ika fujo foye ana so jamka insha Allah bismillah alhamdulillah rabbil alamin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن تاج العارفين ورسول مولد الأتقياء سيدي ومولاي عبد العباس أحمد بن محمد الشريف الحسن التجاني وعن كافة خلفائه ومقدمه ومحبه وتلامذته وكل سائر سبيله إلى يوم الدين. آمين يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Sebenarnya Felipe kerana orang balabe katanya orang salah kerana berjuang untuk bukan yakinan kita orang puna ani orang kerana ani kaum belasra ani dia dah fencama kami kasih familia yang lebih orang ini Boleh orang Afrika Islam bela jenis yang melakukan kalau orang bela jenis kemudian befu ini kama bela afle kalau orang Islam melakukan dalam insyaallah wacana saya lagi fukuman Islam ini kan mau mengubah dikana kalau kasih bela Buku jaman sebau awam berkerja, anak kandung hal itu do ye kumai me Facebook sampai do ya me jualan ulah kanali awam berkerja insyaallah syarif mustafa haidara ibsna niagere insyaallah kamu pada mufu kalifo befu insyaallah imam abdurrahman bin anga ya funna wal mando kata amba ya bisiro nabi
ninga jemba inshallah aywa chama sai ambe to anga jemba inshallah la tijaniya sous la balance la charia ko yi ko dalale charia karabla rasika naso alisla la charia nyota suyala bitani ayalo che akadani dabuya kele ko akala kadaka islamika constitution islamika basi ko neni ni jemka bay ansika dabne abada fama ko la aya do ni kala fo lame am so Allah jemka inshallah ma ana an baye be ka do ni ma imam abdurrahman keita ko la ado kala inshallah bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم Alhamdulillah ni tuyo ko da kane ka bada ne imam Abdurrahman Keita an yi fudu da nan inshallah ai wato sai Allah jamba ko ni na fudu da ni sima yi ciwa ni an ma bari fɛn dɔ bɛ yen min tɔgɔ ye ko tijaniya an b'an mɛn tijaniba tile la an b'an mɛn saharaw tile la k'a fɔ ko kɛra tijaniya walima tijaniya yɛrɛ kuma di kun tɛ yen tijaniba sunbalebalen kɔfɛ de ka waati jan kɛ tijaniya nana ka na tɔgɔ nana ka fɔ ka don silamɛya kɔnɔ ayiwa ni ko kɛra o cogoya la olu caman na an bɛ olu fɛnw wele de ko bida. N'o ye ko kura ninnu ye diinɛ la o la est-ce que an tɛ se k'a fɔ ko tijaniya fana wele bida tɔgɔ la wa bisimila. alhamdulilayi rabbil alamin sheikh ibrahim dawara ka di ɲininkali an bɛ fɔlɔ ka ala ɲini an ka sheikh baw n'a ka karamɔgɔ minnu sigi k'u fo ka dugawu kɛ u ye ka dugawu ɲini u fɛ ka hakili ɲini kɛ u fɛ ni fili ninnu kɛra
jadi kita kadang kadang mengurungkan pasal. Baik berkaitan jadi karena kita dalam tombol jadi berlangsung. Lagi dan langsung beberapa mawati. Ikan hukum yang ada di Eropa, after Feng and Feng atau Bara Tohon yang bisa berbidaya, gaya netijannya yang berbidaya berbidaya. Ni basafullah yang bidaya, itu salah yang bidaya, itu hayla yang bidaya, Madina yang cuma sama. Ni sama yang bidaya, kurang kira bidaya ambil sok. Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala ويبيع فهمتوني نحكي له بقى فهمك كأننا نوم بالله ولا منه بعد الدنيا سيدنا عمر عليه السلام عليه بارك دمنا كلا كوفي وخلي يكون كلا كفوباري ما كل يبيع تعليمان نيجي ما البيع بدأ فيه aku tarik bidaya nyom blamina sabula ala ko suka jo la suka jo te to la ni hakila ni wati la ala mo fo sina Umar yo sabasi ay wati sinda hakio sinda mami la kila ma fo al qur'an ma fo ko wala ala ko bidaya ma ko sabula aya la sinda ala ko do no aqimi salata liduluki samsi ila ghasaqi wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhudan أقوى من الليل فتحجد به نافلة لك Pernah udah kau kerja kaki zaman alman kile kau sani kau kau sahabu kau fe kau kaki pernah ini dah berusia pernah kau berapa sudah tahajud ukona na kalima ini basi na Umar ini dah mau tahajud dia lapan ini dulu dah lapan ini nggak ada nafla zaman nafla dan menurut aku ni bidia kalimani kalau jumbala feng itu di bidia ya feng ini ni bosan Sayyidina Umar oleh sahabat ini hal dari bidia oleh tidak ada kadang orang lupa ada yang sunnah dia sunnah itu berfaham boleh fakir dan itu berdoa fikir Islam ambil ni kono ni bokuka mujawidu wele tajwidu kela wele ma do sugandi jama'aya ka fokon de tajwidu kela wele kalima tajwid sunna adam na mawqa fi ni kila kila afwa wala kila wa fi san kala na ni fokon be kuni tajwidu ma na yo wa fi tajwid Qur'an ambe basilla amma sahadi sama fulode Qur'an de ambe ka basi wa Qur'an tajwid wuridu loni kala be na kan ka ke wajibi ibn Jazari le bab la dikatu sahih wal akhdhu bit tajwid hatmun lazim man lam yajawid al Qur'an fa huwa 'atim li'annahu bihi ilahu anzala mara aqul li'annahu bihi ilahu anzala wa hakaza minhu ilayna wasala به إله أنزل ولا تكن الاسم موجود. Aku ada yang pernah ngaji jadi ini, mereka maafum orang ayat jadi ke, sahabat maaf ayat jadi ke, publikasi doa sudah nyambung di, publikasi yang ada kalam pun jadi publikasi. Oh mau fana bila dia pasal tomi yang apa yang kofi. Oh mau barang bi pasal tomi. Tijaniya lasu be Islamia lasu ye niade tijaniya yoro de tun me ka to ni dama de o de kera kurai mawbu to de kurai la bara ye lasu adona ma fa ya no famia donc o kama iba do muna ka foko a tsira ke bidai shejan de magalika abangana la wa o azli fe aka nyama yake yara la nyana yoro bato ka mata kala na yoro ni atara maka yere hiji bane kofe
ayi sigi maka kalo kɔnɔ ta tɛ foyi la i b'a sigilen kun bɛ min na dɔnnikɛla minnu n'a ma se ka taa u ka dugu la n'u bɛna maka n'u ka ɲɔgɔn rencontré a ye dɔnni min kama an n'u ka échanger k'a filɛ a ta ɲi ka ɲi wala a ma ɲi a tilaw bɛɛ de la a nana don min na a bɛ bato in kɛrɛnkɛrɛn k'a da kɛnɛ ka yamaruya la a kun bɛ se ka kɛ a fa dugu la walima a ye fa yɛrɛ sɔrɔ ka kɛ musow nka yɔrɔ ɲuman sugandi o don bɛn kɛra ka dɔnnikɛlaw kun b'a fɔ ko k'a da ilmi an yanfajira min himani fas o lam takun fiha safsun wala kabira wala sarila ani ko bila sɔrɔ diɲɛ dɔnnikɛla bɛɛ de waso ni fas de kalan na ko ala ni fas ka kalan fɛ k'a kogo k'a bɛ n'a fɔ dɔnni ka bɔ kogo la Cheikh Jan bɔra faso la a taara sigi fas n bɛna min fɔ n bɛna fɔ dɔnnikɛlaw cɛla ni kalo don dɔ ka sigi ma a balola ka sa dɔnnikɛla kelen ma sɔrɔ min kama i ye nin kɛ a tɛ saya a kɔfɛ de mankanw cayara a ka waati kɔnɔ a ma ye hali min b'o la a kɔfɛ sa mankanw cayara komi ko cogoya ye o tuma ni bida dɔ ni bida tɛ o dɔnnikɛla ninnu bɛ se ka fɛn ɲɛ o ma se ka bida sɛgɛsɛgɛ ka bɔ min na ne ma dala ko bi kalikɛla bɛ se k'o sɛgɛsɛgɛ o kuma a y'a sigi min kan o la yɛrɛ b'a fɔ k'a ka kalika in lasu ko baasi fila de b'a la alkitabu wa sunna a ye kumakan dɔw fɔ a ka dɔgɔ i k'a fɔ baga ni mɔgɔ da caman b'a fɔ ni terme wɛrɛ mais ale ka terme fɔcogo a ko iza sami'tum anni shay'an a ma fɔ iza sami'tum minni shay'an parce que n'a tun ko minni shay'an a bɛ se ka fɛn dɔ fɔ fili b'a la a ko de anni n'aw maa wɛrɛ y'a fɔ u ye ko n y'a fɔ n'aw bɛ fɛ k'a dɔn ne y'a fɔ wala n m'a fɔ fasinuhu bi nizam shari a ye sariya balansi na diya ka kuma in bila kɔnɔ n'a ni sariya bɛnna n ka kuma fɔlen don n'a ni sariya ma bɛn n ka kuma fɔlen tɛ o kɔrɔ tɛ ma kalo de dara n na ne ma fɔ n tɛ fɔ ko n tɛ sariya la a yɛrɛ de ye fɔ nin y'a yɛrɛ ka fɔlen ye a b'a ka kitabu la donc n'i ko ko o tɛ sariya kɔrɔ peut-être e de ma ka kuma mɛn i ye maa wɛrɛ de ka kuma mɛn ale kan a ka du ye ni ko k'i k'a pese n'i ma se k'a pese k'a sigi a bɔ yɔrɔ la kana danbe ka taa ale la k'a kɛ alhamdulillah est-ce que i ye kuma sɔrɔ kuma daminɛ na i ko fɛn ni a tɔgɔ k'u tɛ kelen ye donc sisan tijaniya lasun tijaniya ye mun ye dakurunya damatɔ k'a sɔrɔ an m'a yɛrɛ bila kuma caman na mun y'o voilà n nafa ka bon kosɛbɛ tijaniya ye ala ɲini sira de n'a fɔra ala ɲini sira o kɔrɔ ko diɲɛ t'a la ale tɛ ɲini diɲɛ kama a bɛ ɲini ni ala cɛla bɛ ɲɛ cogo min kelen wa ala ɲini sira min don bato kɛrɛnkɛrɛnnen de don k'a bila waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔnɔ ni maa ninnu y'olu sabati jiko kɛrɛnkɛrɛnnen don wililen b'i fɛ i k'i yɛrɛ masiri n'o ye n'i ye o sabati a bɛ fɔ kɛ tijaniya kalanden ye ni sabati furu ba ye baara ye o jiko kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu fana silamɛya don dɛ mais ale ye silamɛya y'a bila yɔrɔ min ale ye do de wajibiya walasa ka nin do in dilan parce que maa bɛ ban fɛn dɔ la ka sɔrɔ haramuya de tɛ o bɛ silamɛya fan bɛɛ e bɛ ba la ka sɔrɔ haramuya de tɛ misali la an filɛ sigilen misiri de kɔnɔ sariya ko cɛ lawura k'a bɛ d'a ma a baara la ka d'a kelen kun na nka e ɲɛ bɛ jɔn na yan nɔ ko ka fini da ne bɔ ka kɛ an bɛɛ ye kurekibaw fɛnw ni jumɛn na parce que min b'i dafa sariya b'a fɔ de kana dɛsɛ nin na nka min ka ɲi ka tɛmɛ o kan o bɛ yen n'i y'o kɛ o de ka ɲi sariya b'a fɔ de hali n'i bɛ kɛ maalankolon ye mais gaya parce que bi ni anw filɛ yɔrɔ min yan sisan maa mana invité k'a ye tirikoni don ka panca don kan na an b'a kɛ mun ye an t'a kɛ maa sɛbɛ ye mais an ma sariya foyi violé parce que sutura dafara ka ban
mais masa bɛ fini tɛ a fɔ ko al-Ghazali jiko minnu bɔ cogo la dɛ diɲɛ ɲɛ ko k'i ka olu bɔ i yɛrɛ la i ka kɛ maa dafalen ye sariya k'a sɔrɔ e dafara sariya b'a fɔ i ka fɛn dɔ kɛ n'i y'a kɛ i tɛ tan a la nka n'i ye sariya fɔkan kɛ i bɛ tan o la an karamɔgɔ bɛ dɔ ka baro fɔ a n'a tigi yɛrɛ sigira mɛ a kɛra k'a n'a karamɔgɔ tɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ k'a fɔ ko sariya ko ni sariya tɛ foyi ma ɲi bien vrai que sariya nana kun dɔ de kama ale kun t'o dɔn latigɛ nana mun kɛ ale yɛrɛ b'a ka bolifɛn na a nana bali ka denmisɛnnin 2 de ta a 2 bɛɛ jogin na olu ta ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la donc min fɔra sariya la n'i ye maa jogin tasarali de don كتبنا عليهم فيها أن النفس والعين فآخذوا مثل ما أخذتم به. Maintenant, plan min jogina kelen ye furakɛli fɛn fɛn kɛ a den na a y'a bɛɛ demandé ko k'a sara o tɛ sariya ye filanan in y'a kɛ fo ka ban u nana o ko nin bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ anw yafalen don ta Seku y'a yɛrɛ ɲininka ko ni maa 2 la ko jɔn ka ɲi donc fɛn dɔw ka ɲi ka tɛmɛ sariya kan tijaniya ko min ka ɲi ka tɛmɛ sariya kan k'i ko de k'i tagalan ye e kana maa tɔɲɔ ni maa y'i tɔɲɔ i ka yafa ma fo n'i kɛra ten i kɛra tijaniya kalanden ye donc nin de ye tijaniya ye principe kuma surunya la ni nin jogo ninnu b'i la ni alabato ninnu fili bolo i bɛ ala yafaden i bɛ parce que ala yafaden mɔgɔ cɛ jan bɛ fɛ k'an kalan de ala yafaden bɛɛ de ye jurumu kɛ bɛ ala yafaden ye non o ye hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ de jɔn ni ala cɛ yafaden tɛ ko jurumu b'i la quoi kira sallallahu alaihi wa sallam kuranna aya mana garanti ko jurumu t'a la wa إنا فتحنا لك فتحا مبينا إلا بمبالغ قل يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر nka nin bɛɛ la hadisa kɛnɛma b'a la nin bɛɛ fɔlen kɔ a ye kira ko don o don ale tɛ sɔn tile ka bɔ ka bin n'a ma astagfirullah fɔ a da la siɲɛ 70 wala a b'a fɔ siɲɛ 100 donc an bɛ ɲininka kira ko astagfirullah min fɔla a ye jurumu jumɛn de k'a bɛ ka fɔ ala ka yafa ma a bɛ ka ala fɔ de k'i yafara an ka jurumu ma min deli o tuma n b'i fɔ ni yafa kumakan ye Cheikh Tidiane ko an ko astagfirullah de k'a k'a bina bolo an tɛ jurumu kɛla nka an bɛ ala yafa deli sabula an b'a dɔn an jɔlen don an ka jɔnya la tɛ se ka masala hakɛ yafa i b'i yɛrɛ jɔ o la sɔgɔma o sɔgɔma misali kelen dɔrɔn la n tɛ tijaniya bɛɛ ma dɛ tijaniya ye sɛnɛkɛ 3 de lazim wazifa asru jumaa mais kumakan 3 de b'a bɛɛ la lazim de ye fɔlɔ ye fajiri selila ka ban e y'i sigi i ye fatiha kalan k'a dafa e b'i sɔn astagfirullah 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 n bɛ ka ala yafa deli n bɛ ka ala yafa deli aw ni ala cɛ hali ni masa cɛ faama min ka jugu i k'i jɔ a ka da la i bɛ k'a fɔ masakɛ yafa masakɛ yafa na masakɛ yafa na fo siɲɛ 100 a n'i juguyara cogo cogo jaba hali n'a b'a fɔ de taa ka bɔ da la n yafara mais a kɛlen b'i jaabi kuma tɛ ala ma subhanahu wa ta'ala donc ni de fɔra tiɲɛniyadenw ye an ma fɔ an ka hamini mɔgɔ si ye k'an ka nin de kɛ don o don n'i y'o kɛ i tilala i ka seli kira kan sallallahu alaihi wa sallam ala de y'a yamaruya an ka seli kira kan jɔn bɛ se k'o fɔ diinɛ la wala kira kan seli bɛ se ka fɔ diinɛ la bato min ka bon bato o kira kan seli sara tɛ ale la dɔw ka sara f'an ye ko nin don a tɛ yen sara t'a la bato bɛɛ sara fɔra la sara tɛ kira kan seli la o de la kira kan seli dɔw t'a faamu
kuma dɔw bɛ fɔ a hakɛ la o de b'u latagaw k'u fɛ parce que kira ye misali min fɔ an ye o ye de ko aw tɛ kira kan seli sara dɔn parce que a ko de ko ni selila ale kan siɲɛ kelen ko ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sali ka siɲɛ 10 jawara mɛlɛkɛw bɛ joli ni danfɛn tɛ mɛlɛkɛw da dɔn ni ala yɛrɛ tɛ kira bɛ fɛ k'a fɔ de aw bɛ seli min kɛ ne kan baraji t'a la o ka bon baraji ma aw ka baara tɔ bɛ kɛ baraji ɲini kama mais ne kan seli bɛ kɛ ala gɛrɛli de kama parce que aw ni ala de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ala b'a fɔ ala kɛ tuma ma ko de ko maaw kibaruya ka hafu tawkil na inna allaha wa malaikatahu wa ni malaikatahu min fɔra yan alifu yɛrɛ bɛnna kan ko melekiya bɛɛ ala ye minnu fara yɛrɛ kan yan ko bɛ yen melekiyaw bɛ kɛ seli dɛ nka ala kan bɛ minnu ma yan wa malaikatahu a bɛ melekiya minnu ma yan olu place bɛ yen ko iblisa k'u bolo a farala olu kan o de la an ma sɔn ka sujudu di adama ye o de ye ala kama ko am kunta minal aalina kama ko de ma très bien tafsir ya ko aalina ye kɔrɔ ye kɔrɔtalaw de ala tɛ kɔrɔtalaw ma dɛ ni aalina ye melekiya kɛrɛnkɛrɛnnenw de minnu yamaruyara ka sujudu di adama ye olu t'o la olu valeur bɛ tɔw sanfɛ la a ko aw ɲɛ bɛ olu de ɲɛ min na an bɛ ka seli kira kan aw tɔw de bɛ sujudu di adama parce que aw ni adama b'o niveau la mais ninnu niveau ka bon adama ka sujudu ma ninnu bɛ seli kira de kan alhamdulillah sai ida sera salatu ya ne ka ko ka shi ye ka ko salatu alhamdulillah sai an bai salatu din do ci ba ya relax an ma ko salatu ba ya an yi do an go di ka sinna ko Allah kana salatu ya fa ne to ni ka tiya ko no ye salatu fatihi a amasika ko fanya an ko me salatu ibrahimiyya be ko be ci ba da hadisa wa da mula ko sai an saka do ya fa ne ko salatu fatihi tiya ko ko amasika fanya an ko salatu fatihi ko kuma ali ko alhamdulillah ala ka kiri manda salatu mini amba ko ibrahimiyya ni sunna kitabu bafle asoro to ngara duma do be nana ni kila fa sahaba be de do be nana ko anya don andi futuo ko me kambe seli kan jodi akana ni kan be seli kan jodi olu be jogo mi famu ayo fo من ذلك يقول وما فنيو علمنا أفضل الصلاة عليك يقول كيف نصلي عليك نعم بسالي كان تقول بس على يا فوق رانا كنا كلا بلادي على كو أي صلي كذا أو من دنيا حديثات جامون بي حديثات منو كذا باي راسها بولا كنا نجي كسلنا أي سلي نافو na kofi na kuma da ko ai sili ina fo au nya bala nya da sili tugo na shi ayi ne kale aka sili la akode kawbe ka mem da tugo ni aya ketewa amofuye da au be sili ne kan tugo da aya fo ala ka kisi ni nyama ke ne ne ya somo ka ina fo ko ni termi ka ne wa ina fo yake Ibrahim na somo ka tugo ni yawara ni kuma ka gele bu ayi mun kai Ibrahim na su mauka lake Ibrahim agara na binumani adefla Ismail Ishaq ubekara na binumani Ishaq ade Yakuba okara na binumani obe Sayyidina Yusuf okara na binumani okuma kira de Juma kara na binumani kira kofi okuma kira be joro Juma nyina ko Ibrahim na ade nya soro bala ko di ayere ma joro Juma ni na Juma ya de ka bo abe Ibrahim na ade no soro awu ma ko kira de ko na Juma okuma sani ko e Juma bon peut-être que do sali ko la sambe minna bi
o ye de akira ma fɔ a ye seli ka dan yan ala ko dɔrɔn a ye seli kira kan kira ko aw fana k'a kɛ tan hali sunna yɛrɛ la nin siga in nacogo segin de b'a la maa ma b'a hadisa dɔn nacogo segin de bɛ a la a sulati yɛrɛ nacogo segin de b'a la sunna kɔnɔ imam zahabi ye nacogo 7 kɛnɛya kelen ale ma sɔn a ma ale ye hadisa kalan na ba ye parce que problème bɛ yɔrɔ jumɛn na nacogo 4 bɛ yen ala seyidina nano la olu ko kira yɛrɛ ko yɔrɔ wɛrɛ la k'aw kana fɔ anw ma seyidina k'a y'an tɔgɔ fɔ ten kuranɛ bɛ k'a fɔ dɔ wɛrɛ ma ko seyidina ni hasuna n bɛ k'a fɔ yahya ma ko kira ko k'aw kana fɔ anw ma seyidina a don sunna kɔnɔ yɛrɛ sulati yɛrɛ ka sunna o b'a yira k'a fɔ kira ye lakarani k'a la étape la yɔrɔ dɔw la a y'a fɔ olu ye seyidina parce que a b'a dɔn olu sɔnnen b'a ka seyidiya ma minnu tun sɔnnen tɛ k'olu ma a y'a fɔ sali ala muhamadi ala kama sali ala ibrahim a ma seyidina fɔ olu ye donc o b'a yira kabiri yan kira yɛrɛ ka lakarani o tɛ kelen ye n'o kɛra o kɔrɔ laɲini bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ ko salatu in mana kɛ fɛn 2 ka sɔrɔ a la aw ka seli ne kan duwawu kɔnɔna don komi seli ni duwawu de kelen ye aw kan ka somɔgɔw k'a la o kuma ni 2 dɔ tɛ salatul fatihi la wa wala salatul fatihi mankutu banku ala mun b'a la ko kumakan do k'a haramuyalen ni kumakan de nana min haramuyalen i b'a fɔ ni kɛlen haramu ye diinɛ la kira mankutu de fɔra la a fɔra ko al-fatihi lima ughliqa fɛn tun datugulen don min y'a dayɛlɛ n'i ma sɔn k'a ye fɛn wɛrɛ dayɛlɛ kɛlɛ jawa la an kana sɔn kira ma foyi dayɛlɛ n ka examen la a b'a sɛbɛn denmisɛnninw kun tableau la ko man fatihi bɛ san o tɛ sɛbɛn yan o bɛ jɔn tɔgɔ fɔ ko Umar ibn Khattab ko de bɛ sara dayɛlɛ ɔ a sɛbɛn wɛrɛ ko man fatihi Makka ko de Makka dayɛlɛ n'a ma dɔ wɛrɛ a ma ka kɛ dayɛlɛ ɔ n'a ma e kɛ dusukun dayɛlɛ a ma ka kɛ dayɛlɛ ɔ al-fatihi lima ughliqa o diri wuli la ne ma dayɛlɛ i ma dayɛlɛ ale de y'a dayɛlɛ o kuma al-fatihi lima ughliqa ni ko wal khatimi lima sabaqa yɛrɛ tɛ fɔ da ko kɛ sɔsɔ wala na sujɛle de ko de khataman nabiyyin ɔ o kuma Mami ya ayiwa a ma ban wa i bɛna juma wɛrɛ fɔ nasir al-haqq bil-haqq e bɛ se ka fɔ k'a b'o fana kɛ a ma tiɲɛ kɛ ka tiɲɛ dɛmɛ wa wal hadi ila siratikal mustaqim nin fana ye kuranɛ kolo de wa innaka latahdi mais ni ɲa t'a la wa ala alihi haqqa qadrihi peut-être que des milliards awɔ parce que olu t'a kadara dɔn min don a bɛ ne dabali bɔn quoi mɔgɔ b'i yɛrɛ i ɲɛ bɛ fɛn dɔ la i ma se k'o kadara dɔn i ma min ɲɛ i b'o kadara ɲini cogo di haqqa qadri de kɛra problème min bolo haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim ne ma kuma basima ye nin na donc ni kira ka valeur de don ala kelen de b'o dɔn ni danfɛn fɛn fɛn ko k'a b'a dɔn a ye karamɔgɔ e dɛsɛra ka hali ni muso dɔn ni muso bɛ k'i janfa i t'a kalama e bɛ mun dɔn kira bolo e ti denw dɔn i ti muso dɔn e bɛ mun dɔn kira la sallallahu alaihi wasallam donc salatu c'est jawa kaida do dɔrɔn de bɛ yen o ka fisa salatu ka ca o tiɲɛni yɛrɛ kɔnɔ o jawatu kamali bɛ yen salatu de don mais u da t'o la jawatu kamali ye salatu de salatu wɛrɛw bɛ yen tariqa wɛrɛw kɔnɔ a ka ca a caman de bɛ yen dalil khairati yɛrɛ salatu de b'o kɔnɔ yɔrɔ nin bɛɛ ye salatu ye nka u bɛɛ ɲɛsira kelen de la o ye salatul fatihi ye Cheikh Jambu ye nin fɔ kabini a kalanni fɔlɔ yɛrɛ awɔ k'aw bɛ salatul fatihi ɲɛtigi yɔrɔ ni mun ye ka salatul inkari
ko ale de bɛ na kɔn ka tɛmɛ sali tɔw kan ko la wa ba bɔra la a bɛ nin fɔ don min kɔn ma ye min banna la o la dango don n'a ye mɔgɔ ya bɛ dɔ fɔ la ma dɔ bɛ fara ka tɛmɛ tigɛli kan inshallah alhamdulillah sɛyi ne bɛ ka kɔlɔsi ta hakɛ min ka di ye la ilaha illallah m'a kɛ n bɛ se ka 10 kɛ sini bɛ 100 kɛ sini kelen bɛ 1000 kɛ n bɛ 1000 kɛ n b'a kɛ fo mana sɛgɛn waati min na quoi bon an bɛ o de dɔn sunna ye mais k'a fɔ k'i ka wuli dɔ kɛ i k'a dan nin hakɛ la ka hakɛ dɔ fɔ a la quoi k'i k'a dan nin hakɛ la 100 kɛ nin na hakɛ dɔ sigi hakɛ sigili a la an ma se ka o de faamuya an ko tun b'a fɛ hakɛ kana k'a la min ka d'an ye an ka kɛ dɔrɔn ka taa mais hakɛ min n'a sigira la o ma suma kɔfɛli dɔɔni wa. alhamdulillah Jawara o diyara ye kosɛbɛ o fana ye ɲininkali ye minnu b'a fɔ ko i n'a fɔ ko in kɛra secte de ye secte ye jumɛn ye k'a bɔra silamɛya dayira kɔnɔ ko a ka damako ye ka hakɛ sigi a la ka to la ko ni mɔgɔ wɛrɛ de ma autorisation d'i ma k'i man ka kɛ bon hakɛ sigili n'a hakili la silamɛ ɲuman bɛɛ b'o dɔn Jawara an ka denmisɛnninw filɛ kuranɛ durusi la don o don e bɛ hakɛ dɔ sigi k'a ka di durusi f'i b'a fɔ a ye a kana tɛmɛ o kan ɔ don hakili ka di ɲɔgɔn ye dan yan o tuma o hakɛ min ni e fila sigila pour den ka durusili kɛ o fana tɛ bida dɔ ye yan a bila ka kuranɛ kalan dɔrɔn o ye durusi tuma min ka organiser ka tigɛ ka bɛn hakɛ dɔ ma wala o la bɛ ta a ka ba durusi sanni hakɛ kɔnɔ wala ta yi bolo o ka kɛ bɛ kɔnɔ f'i b'a programme la mɔgɔw la télé la n'aw y'aw denw di an ma san 3 o bɛ kuranɛ durusi parce que don o don an bɛ basi 2 d'u ma an bɛ ni dɔgɔkun dafara an bɛ hizbu naani muraja mais e bɛ ka hakɛ sigi o ma kɛ bida ye ni ne ye hakɛ sigi ko ne t'a bɛ kɛ bida o tuma e ko ka di Ala ka tɛmɛ ne c'est ko in bɛ ko fila n tɛ karisa fɛ o y'i bali hali ka tiɲɛ ye walima i ma kalan Ala ka yafa ma n'i bɛ silamɛya dɔn kira an y'a fɔ sisan kira sallallahu alaihi wa sallam a m'a fɔ ko ale bɛ Ala yafa deli don o don ka dan ye inni la astaghfiru rabbi kulla yawmin a ko n bɛ se ka dan yan munna de wa yafula aw ye asma munna a ye 70 fɔ munna a ye ne y'a fɔ siyɛn 7 la walima siyɛn 100 numu dɔ fɔ sisan kira ye numu dɔ fɔ donc n'a kɛlɛyara ko kira ye numu dɔ tigɛ a yɛrɛ ye parce que a ka hadisa bɛ yen a b'a fɔ ko afdalul a'mali inda rabbikum adwamuha o baara min ka di aw danmasa in ka tɛmɛ baara bɛɛ kan i bɛ se ka duumɛ baara min kan an ba Ayisa de b'a ɲininka radiyallahu ta'ala anha a ko walaw qalla a ko an ba Ayisa ma ko hali n'a ka dɔgɔ en tant que i bɛ duumɛ a kan o de ka di Ala ye ka tɛmɛ bi i bɛ 1000 kɛ sini bɛ 100 kɛ sini bɛ nin kɛ o don sɔrɔ i bɛ duumɛ min kan ni nɔnɔ tɛ i bɛ se ka duumɛ juma kan. hadisa jɛlen de ye nin ye min ka di Ala ye i bɛ duumɛ min kan ko hali n'a ka dɔgɔ donc cɛ ni nin kumakan ye ta k'a fɔ maintenant komi kira ko an bɛ duumɛ min kan an ka bila nin kɔnɔna la a ka dan yan voilà o ye an b'a fɔ ma réponse générale ye bɛɛ bɛ se ka min kɛ mais maa minnu kalannen don kɛrɛnkɛrɛnnen minnu b'a la olu fana b'o dɔn. Mais i da sera dɔ fana ye o fana c'est intéressant i n'a fɔ ko dɔ ka ye autorisé k'a kɛ est-ce que ne tɛ se ka wuli bi dɔrɔn ka wuli minɛ sini bɛ tɔ i ka daminɛ ten i ka n'a ye fo Ala ko min mais mun na bɛ taa e k'a di yan mun na. Jawara diinɛ la n'i ko i ma autorisé diinɛ ye fɛn fɛn na i tɛ sɔn k'a ma a bɛɛ diinɛ fɛn bɛɛ. Ayiwa ne yɛrɛ mɔgɔ bɛ nin fɔ tuma min i b'a fɔ k'a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ fɔ. E bɛ fɛn bɛɛ non e bɛ se ka taa kuranɛ san sugu la k'a kalan i yɛrɛ ye yan. Maa min kalan la non i tɛ se ka kuranɛ kalan i bɛ min kalan kuranɛ tɛ o. n ko dɔ delila k'a to ta ko Ala Musa e bɛ Ala Musa lɔn kuranɛ la a tun b'a la dɛ. Ala Musa alhafizu Imam Abdulrahman Keita n'aw b'a dɛmɛ yan nɔ
Alif Lam Mim Sad. Parce que ama me modaw ale ata bisa arabuka le duru la dron akabe qur'ana kara anana ko ala Musa. Donc pour vous l'oni tape ka qur'ana kala fo ma do ki kala. O qur'ana de la sunne ni ma mi kala la ikise e na fora ko ni mama fe tanga kala nga bonni ko ni masada e mo ka kumani loni e loni wala ka kumani insafi kana ke mara ko ni ko ni yele qur'ana yele te kala ko do ki kala hadisa muqaddamu sile yorobe na ni ya me yoro ko muhaqqiqu do de hake do de iya ko mujazu do de adam jabara mi ka bono be ni kafiri be tubi am be ba do ka sa fleur bu ko kafiri do be ba ko be dine wala wala kafiri fino am balla ka e bloki ba bala be da misrila amma ka fime amma ka mo muna amba na ande bala tubia ngala de bala tubia maintenant on que sere ka tubia ala ko ka tubi mami hanna ke tubia aso ko tubia atemine fa ka islam wele de ye aka ko sere ya aka shahada fo onyana ko ka sere ya ka shahada fo odla ka tubi minana ko mo de aka muqaddamu ye Al-Tijaniya ala mizani ashari, la Tijaniya sur la balance de la charia. La Tijaniya de la charia minano, cela minano ka lajebi avec tout le inshallah. Et tout le monde en bas il faut notre la Tijaniya kono. Ni mawba la sibuke, kera lazimu wala wasifa ambaye kafo utekuma hali ni kuma adesula beta mashon kiye tamashin ko ikisilla en fait ni ikisilla ko na kabaliza amba ko to mesibu ko sebu do kuma fait ni ma kuma vi bana kuma fait bon o fala ni ko to ni tienya ko nala d'accord o jami di mayo flala o ga eto na saria yo ambe kini ko na mais do ka famille ka suru do la fuka la ko ay na mislimele fadda ya wala wajibi ko mislimele sunna de mislimele est-ce que ni mo mi nana mo so mislimele la ni ya fo saria la mislimele de ki jabe la wallahi foli jabe ni mo yi fo jabe wajibi wa iza ujitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw Oníṣẹ́ ní ìjọba d'accord galiye misiri la fo dia ko ya ta ka kijabi kasara be bara me na wajibi te naam at-tamhid fi ilm al-Qur'an ayata kitabu fle aba fo kuni mama be Qur'an adabu lo kuni ma be Qur'an kala na kuni ma yi fo ki kana la mine Sheikh Khalil Kijabu doni bayanga jamana kono o ko hal ni mo no ko ma yale ba akini boloka ni yi bolo boka dama ka kana kini bolo kana wuli ka bolo yima parce que alale be lafiya le i ka foli kana ka lafiya nya ka ka bolo yima ko foita na be fe ka min fi kuma baliya ala ka soni marade ngol kono jaba na dinwa minu ne ala yi fa al-Qur'an ko wakti to ya fa al-Qur'an aywa nasu jere do dala sababere be ko nasu be mafhumul mawtu billah na nasu jere jumaye o sayyidina Zakariya amena be ala de ko ala ka dinda ma ala ko ni ka do jabi akora bi alliya ayatan
ako ala tamasiyɛ duma n ka duwawu jaabira ala ko ayatuka alla tukallima nasa fi salasa layalin sawiya ako n bɛ nin minɛ tɛ kuma mɔgɔw fɛ tile 3 suratu Imran la a b'a fɔ illa ramsan k'i bɛ na tamasiyɛ de kɛ i bɛ tamasiyɛ dɔn ayiwa ni mɔgɔ ko jawara ala ko k'i b'o de kɛ illa ramsan k'i bɛ na de kɛ Nabillahi Isa baya bange don min ani den bɛ nana dugu kɔnɔ ala kama de ko bi tile kɔnɔ hadamadenw fɛ kuma ɲɔgɔnya ɲɔ bɔ i ka programme na o de la o kumana fɛ ko inni nazartu lirrahmani sawman fala nukallima al-yawma insiya a ko ɲɛmɛrɛw di ala ma bi bɛɛ tɛ kuma maa fɛ a y'o kɛ ni taamasiyɛnw de ye kuma ni se cɛ nin kɛ ni ko ba chef yan ta la i kɔrɔsi kana bɔ kuranna kɔnɔ i ka t'i yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛma Allahu Akbar. Halisa an bɛ fɛ ɲininkali de kɛ an bɛ kuma dɔw fana bɛ dugu kɔnɔ ka caya kosɛbɛ tiyaniya kunkan kumaw kan an bɛ fɛ k'i ka e ɲininka ka da ka k'i ɲininkali ye don ye an b'a mɛn fana maa dɔw b'a fɔ ka dɔw la ka fɔ ko tiyaniya mɔgɔw bɛ sulatul fati k'u bɛ ali o saya ka di ali kuranɛ yɛrɛ kan k'u bɛ to sulatul fati ka bon ni kuranɛ ye an b'a fɔ ko mɛ fa caman a kuma tiɲɛ fɔ n'o ye bi o ma bɛ cogo di tiyaniya kɔnɔ. Alhamdulillah jawara i b'a dɔn ni kuma fɔra kuma faamubaaw olu bɛ kuma faamu maa 3 de bɛ kuma lamɛn maa 3 maa min ye fɔlikɛla mutawasit ani munkiru ani muhibu maa 3 de bɛ kuma lamɛn maa min k'a ti fɛ ni kuma ale ti kɛnɛ la a ti kaba de kan voilà déjà depuis ma kuma ale ye kɔrɔ jugu di ka kuma hali ni ma fɔ ale b'a yɛlɛma duguma maa min b'i fɛ hali n'i ka kuma jugu fɔra ale b'a yɛlɛma ka kɛ ɲuman ye nka ni kumana dɔɔnikɛla fɛ ale bɛ kuma in fiyɛ n'a ka lɔnni de fɔ n bɛ misali kelen bɛ d'i ma Jawara ala ka walijuba dɔ tɛmɛna harifu bilayi ko don ni imam Sibawayi kelen de bɛ maa minnu ni halaji ye kalan k'u bolo a b'a la a nana jɔ a ka minbar sanfɛ a ye ala tanu misiri kɔnɔmɔgɔw bɛɛ bɛ ka ala tanu lamɛn f'a sera yɔrɔ la a ko ko ala ka ɲi a ko nka ala bɛ sɔnni kɛ ka dan yɔrɔ dɔ la donc a ko ala bɛ sɔnni kɛ ka dan yɔrɔ dɔ la bɛɛ kuloma tora jɔ ala bɛ dan yɔrɔ dɔ la a ma kuma ban dɛ a ko nka ala ye ale sɔn min na k'a ye hali a yɛrɛ jɛ o la e yɛrɛ kulela ko bi parce que a y'a yɛrɛ jɛ o la ni kanujɔnw y'a lamɛn u bolo ko karamɔgɔkɛ y'a yɛrɛ ka valeur fɔ bi ala y'a fisaya nka juguw bɛ mun lamɛn a kafiriyara dɔnnikɛlaw bɛ mun lamɛn kuma in kɔrɔ ye jumɛn ye a m'o fɔ fɔlɔ a ye kuma de fɔ a m'o de fɔ olu b'u jɔ k'a lamɛn k'a yɛrɛ ɲininka o la i ka kuma mɔgɔ kan ko f'i k'a yɛrɛ ka kitabu kalan mais a jugu ye min sɛ e taar'o kalan k'i b'o fɔ e bɛ jugu kan de fɔ la nka cɛ ka kuma bɛ mun yira la a ko ala ye min di ale ma k'a yɛrɛ jɛ a la k'o ye bangeli ni saya ye a ko ale bangena wa ale bɛna sa wa ale ma bange ala tɛ sa voilà donc ale bɛ k'a yɛrɛ ka jasigɛnya bɛ yira mais a fɔra ni terme min ye e bolo k'a y'a yɛrɛ bonya de donc k'a fɔ sanu ka fisa alikuranɛ ye kuma in fɔlen don yɔrɔ caman c'est bien que ka kuma tɛ fɛn kelen o kelen jɔn min bɛ se ka ala ka kuma suma fɛn wɛrɛ la sɛkitɛri y'a ka kɔlɔsi min na kalanden dɔ la parce que ko bɛ fama kuranna ma o bɛ kuranɛ dɔgɔya a kɔlɔsi walahi a ye ka kɔlɔsi min na kalanden 2 min na kelen ta y'a ɲininka ko mun na a ko ni an na ka to k'a ye kuranna e bɛ fama kuranɛ kalan ma a minɛ
aka zawiya bawla yoro ni kasa yoro na fle fas mo o dara hali sini ni fadri sella ya nu ka bo hizbu fulakala jamaiya do ko na kala ko be no no ye kuma fo yima famu igele ya zamaksari tan ikiyere blan zamaksari ya hada madon glan kuma chamana la kan kuma ne chamana bamba bana ti masale kula ko aqwaluhum bizada hada ya bali fa qul qawla zaki abdul wahid kalamu lawliya lastu afhamu li annani ana wa hum ya bale ni kuma kan minnu b'a fɔ n b'a dɔn maa kalannen don maa kunfɛmɔgɔw tɛ wa olu ye olu de ye u bɛ kuma n'u ka niveau de ye ne ka niveau ye n ka niveau de ye ne bɛ se ka olu ta jaabi dan yɛ i ka kisi dan yɛ i ka kisi fana i bɛ kisi wa n'i danna i bɛ kisi o mɛ n'i ko i b'u ta jaabi e t'a la i bɛ tunu o jawara n bɛ kuma surunya misali parce que ne yɛrɛ bɛ misali kɛ ka kuma surunya an bɛɛ bɛ se ka taa ɲɛko de la yanni an ka taa ɲɛfɛ. Kelen misali fila bɛ kelen fɔ sɛbɛnni na sunna la ayiwa kelen na an yɛrɛ fɛ ni ne ye ɲininka Jawara ni nin kɛra sanu ye ani bazɛn bɛ diri tan juma fɔlɔ ka bɔ sanu bɔra ka bɔ yawo mais Ala kana kɛ ni maa min ye accident sɔrɔ u y'a minɛ k'a bila kaso la a don kaso la u y'a ka fini bɛɛ bɔ a la hali fila de bɛ kaso kɔnɔ. A bɛ libéré don min jama b'a kɔnɔ da la pour ka escorter ka taa so. Bazɛn mɛtiri tan ni sanu ye a bɛ juma ta. Sanu nana ye sanga a bɛ bazɛn ta. A b'a sɔrɔ. Bazɛn in b'a nafa ka tɛmɛ sanu kan. Mais o bɛ sanu bɔlen bɔ a la. Ale de mago ɲalan bi nin de ka ɲi a ma ka tɛmɛ nin kan. Parce que nin nafa ka bon ale kan. Ka tɛmɛ sanu kan o kɔrɔ tɛ ko sanu in valeur t'a nɔ na. Kelen n bɛ fɛ ka min f'i ye sariya la dɔrɔn sunna yɛrɛ la dɛ an y'a fɔ sisan Ala kira sallallahu alaihi wa sallam ale de ko kuranna Ala ka kumakan don a y'a bɛɛ ɲɛfɔ an ye baraji min b'a la a y'a fɔ ko kuranna dɔrɔn de y'a sɔrɔ hafu kelen o kelen min ka kɛnɛ hadisa min bɛ la ko baraji dan ko ni ko alif lam mim ko a b'a fɔ alif lam de ko alifu ye harufu ye lam min o do ye baraji 30 ye bon n'i ye kuranɛ hurufu bɛɛ jate Ala ka ina ala shekula Sheikh Usman Kalafa den frère de Sisi ala ka bu damina la kuranɛ hurufu bɛɛ sɛbɛnnen b'a la ala hurufu min b'a la i mana o multiplier fois 10 a bɛ bɛn joli ma i b'o baraji sɔrɔ nka salatu kelen baraji ye joli ye baraji ma fɔ salatu donc ni e bɛ baara kɛla baraji sɔrɔ kama kuranɛ ka i ka baraji sɔrɔ nka e bɛ baara kɛla dɔ wɛrɛ kama salatu ka di e la ka tɛmɛ kuranɛ la kuranɛ condition dɔw de b'a la n'u ma dafa kuranɛ in tɛna ba di tɔɔrɔ ye kosɛbɛ hadisa kumakan de sɛbɛnma de b'a la rubba qari al-Qur'an yakamu a ko kuranɛ kalanbaga caman de bɛ a b'a dan kuranɛ nana ka hadamadenw dusukun de furakɛ nka e dusukun man ɲi hasidiya b'i la yɛrɛkunya b'i la juguya b'i la nafigiya b'i la plus e b'a kalan plus dɔ bɛ fara i ka nafigiya de kan subhanallah wallahi hadisi woro sabɔni do kila ko tɛ maa minnu banna kira yɛrɛ ɲɛnama na a ko cɛ in ma ko cɛ in den dɔw bɛ na ye sayakhruju min dir'i hadha ar-rajul qawmun yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu hanajirahum يخلقون من الدين مروق الرئية من الصحيح مسلم الرواية فقل لو أدركتهم لقتلتهم قتل عاد وسبت قرآن الكلام وكلا يفعلوا كيف قرآن الكلام ككدي وبسبب فدا وبجو وبتدخلوا نيانو وبخلفوا بينهم وانا أقول لكم كلام تتمكن كون لا بس على يسرنا تعبي Wọ́n tẹ salatu la contraire salatu de y'a sɔrɔ ni ma ɲi ni dumuni ale k'a di salatukɛla ni fin ta ye salatukɛla ni gɛlɛn ta ye
o la yi ma ko sufu de la mona sahaba ka la moto la ima hadisa kuma gɛlɛyara parce que hadisa fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ sahabaw ka nɔgɔya n'u ka cogoyaw fɔ o y'a essayé ka olu bɛɛ bɔ hadisa fɛngɛw la misali n bɛ kuma kelen dɔrɔn Seydina Abu Hurayra an bɛɛ b'a dɔn mun n'a kɔ dara Abu Hurayra ko jakuma dɔ de kun ko ka d'a ye jakumani bɛ nin da kɛrɛfɛ ko don dɔ la jakumani sinɔgɔra a ka duloki bolo de kan sali waati sera a tɛ fɛ ka jakuma déranger a jɛra n'a ka duloki a ye duloki bolo yɔrɔ tigɛ ale wulila ka taa ka jakuma mɔgɔ min ma sɔn ka juguman kɛ jakuma fɛ adamaden fɔ a y'a bata a y'a donc salatu bi dusukun kɛ tan i bɛ hinɛ bɛɛ la i bɛ kɛ Ala ka message donc salatu tun ye minnu dilan f'u yɛlɛla Seku ko olu de ma a ye taw sigi yɔrɔ wɛrɛ aw fana ka ko wɛrɛw dilan o de y'u ka taa n'u ye. Alhamdulillah nin kun ye dakunya damadɔ ye an ye min di an ka Seku ma fana ka foli kɛ nin kɛlen ka inshallah an b'o foli o waliɲuman dɔn an balima silamɛw halisa aw ni ce aw ni baraji an tɛ ɲina Usratu Thierno Musa Jallo Togobu a ka du fana an b'u foli o waliɲuman dɔn ne yɛrɛ terikɛ Imam Muhammadu Salo Ala ka hinɛ Ala ka dawa nɛɛmaya ale yɛrɛ tun ye teri a ka dɔn k'a fɔ ka du yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan nɔ Amidu Jallo an ɲɛ b'a sigilen na an b'a foli ka waliɲuman dɔn su bɛ tɔgɔ la inshallah k'aw bɛɛ fo ka waliɲuman dɔn ayiwa cɛw se ka sigi ni ma waati sera ayiwa kuma kuncɛ kuma la e bɛ se ka na nin tɛgɛ min filɛ nin tijaniya k'a bila sariya kɔnɔ a kunna sala ka kuma fara ɲɔgɔn kan miniti damadɔni kɔnɔ i bɛ se ka wuli fɔ cɛ kuma kuncɛ. Alhamdulillah Sheikh Ibrahim comme ye folo kɛ tɛna sigi o bɛɛ la n'i ko tijaniya filɛ i ye ɲininkali fɛn fɛn kɛ sisan a bɛɛ bɛ sigi fɛn fila de fɛn fila parce que sariya mɔgɔ bɛ fɛn ɲuman na nin ko in a lasigi bɔra yen n'o lasigi bɔyɔrɔ sabatira o de y'a sariya ye a filanan ye jumɛn ye yali nin fɛn in sariya de la ka ban a la kunun ma n'a ɲɔgɔnna nana bi sariya b'a fɔ k'i an tɛ mɔgɔ ma ye komi kuma yɛrɛ kunba ye min ye dɔgɔja kuma dun mɛnna kira la sallallahu alaihi wa sallam nka a fɔ kuma in kɔrɔ ye min de ye a y'o to maa dɔn bida ayiwa bida kumaden a kumaden o bɔra kira da nka a kɔrɔ yɛrɛ ye jumɛn ye i t'a sɔrɔ fɛn ko sahaba dɔ ye kira ɲininka ko maa hiya bida a ka bida yɛrɛ détail kumaden mɛnna ale la mais détail nin bɛɛ ye dɔw ka hakilila o ye donc bɛɛ y'a détail n'i ka faamuya cogoya ye n'i ka faamuya cogoya ye kira k'o fana kɛ k'a da kɔrɔ dɔ de kan sallallahu alaihi wa sallam parce que a y'o kɛ ni ye ma kana Allahu liyazara al-mu'minina yala a ma fɔ liyazara an-nasa a ko ma kana Allahu liyazara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib a ko ni Ala t'a to aw da la k'aw bɛɛ ye mu'minu ye koyi ko fo n ka maalankolon bɔ maa ɲuman na yɛrɛ tɔjibu min fɔra dɛ maa ɲuman ye jɔn ye o de ka limaniya b'a nafa maalankolon o de satɔ ka limaniya bɛ kɛ a la donc maa ɲuman ye jɔn ye Ala y'o dusukun de cogoya fɔ tijaniya nana sigi o de kan walasa dusukun in bɛ furakɛ cogo di bana minnu b'a to i bɛ bɔ Ala ka diyanya kɔnɔ k'i to seli la i bɛ bɔ Ala ka diyanya kɔnɔ k'i to su ma i bɛ bɔ Ala ka diyanya kɔnɔ k'i to bato la o bana minnu bɛ i nana kalika minnu bɛɛ na ni sanga k'i bɔ la komi bi an bɛ se ka baliyatul usma kɛnɛ kan an bɛ k'a fɔ ale kɛlɛ la mais sufi sira minnu bɛɛ ka sigi o ye pour mɔgɔw ka faamu i bɛ fɛn fɛn dɔn ko taasira don sufiya taasira don a bɛɛ lasigi ni kelen de a tɔ bɛ kɛ mɔgɔw ka yɔrɔ cogoya
u bɛ lamɔ ni o cogoya ye parce que min ka bon jara sariya nana ka dan dɔ de sigi la mais sariya mana k'i dafa n'i dafara dɔrɔn sariya yɛrɛ b'i mɔgɔ ye n bɛ misali kelen min ma kira yɛrɛ tile la ɲininkali bɛ sigi dawara alakira sallallahu alaihi wa sallam an ba Khadija ye san 10 min balo a nɔfɛ Maka ko ni aya kelen jiginna kira kan ko kira musow ka dan ɲɛ wala u k'a kɛ a ma kɛ sarti min na kira musow la ya nisa annabi lastunna ka abdullahi donc a bɛɛ nana an ba Khadija kɔfɛ mun na a ɲɛna o aya ma jigin parce que ale ye kira kanu ka se yɔrɔ min ma a kun bɛ kira bonya ka se hakɛ min ma a ma se hakɛ ka sigi ale ye kira la ko in diyara kuma min dɔw de nana kira fɛ ni hakɛ ma sigi olu ye u bɛ na dan sɔrɔ kira kan ala ye hakɛ sigi olu ye donc tiɲɛ donc sufiya ninnu nata ni k'an ka ala kanu an kana ala ba an kana ala deli wa an ka kanu fɛn bɛɛ ye kanu de ye sɔrɔkɛ y'a fɔ sisan i ka kira kanu de bɛ ɲantigiya o de bɛ ala kanu yiri la mais ni ala ka danfɛnw juguya b'i dusu la o kɔrɔ ko ala yɛrɛ juguya b'i dusu la kira ko halisa la ko la tasubbu dahra k'aw kana diɲɛ ɲini ko diɲɛ a ko parce que diɲɛ in ye ala de ye ala de don pour i k'a faamu tɛ bɛ kuma laban min na Seydina Nuhu alayhi salam olu b'a fɔ a tɔgɔ yɛrɛ tɛ Nuhu y'a sɛbɛn an ka tafsiri caman b'a la mun n'a fɔra ma min ma kasira de dɔw ko tile 40 dɔw ko san 40 bɛ ka ala yafa deli a ye jurumu juman kɛ n'a bɛ ka ala yafa deli a ma jurumu kɛ o a ye wulu in fasalen don a tɛ se ka hali jɔ ka ɲɛ a ɲɛ b'a la wulu tɔw bɛ foncer la dumuni don binna dɔ nɔfɛ k'a gɛn wulu in k'a bɛ taa a binna a wulila a binna a yɛlɛla wulu in ma ala y'a ɲininka ko Nuhu i yɛlɛla wulu ma de ma wala ne ye wulu kɛ taa i yɛlɛla de ma kuma kɛra naam ne se a jalajala a ɲininkara de kuma ba de bɛ nin kɔnɔ e yɛlɛla wulu de ma wala ne ye wulu kɛ taa i bɛ ka yɛlɛ de ma wulu ma yɛrɛ kɛ tan ni wulu tun b'a yɛrɛ sago la donc o de la a fɔra ko an ka danfɛnw bɛɛ ye ni ala ye n'o kɛra dɔrɔn i tɛ mɔgɔ juguya i tɛ ban mɔgɔ la i tɛ kɛ ni gɛlɛn ye Maulana Sheikh Ibrahim Niass radiyallahu ta'ala ale b'a fɔ kumakan kelen na ko man ra'a al-khalqa kas-sarabi faqad taraqa al-hijab ko n'i ye danfɛnw bɛɛ ye i n'a fɔ te ko hijabu bɔra ni ala cɛ e kun bɛ ne fɛ kun bi i banna ala ko k'ale de bɛ dusukun yɛlɛma dɔw bɛ ɲasi dɔw bɛ kɔdi ala ye min fɔ tiɲɛ don dɔw kɔdira na bi e t'a tigi ye e bɛ ala de ye donc sufiya an ka balo ta de kɔrɔ walasa an ka kɛ mɔgɔ ɲumanw ye an ka balo hɛrɛ la donc samiya bɛ na yɔrɔ yɔrɔ o b'a sɔrɔ an dɛsɛra sufiya o ni karisa bɛ sigi la komi an ye fulaw ye fulaw b'a fɔ tɛrimu la ko n taara fo sariya la o kɔrɔ o dɛsɛra o kɔrɔ dɛsɛra cɛ kan a ma ka se yen a ma ka se yen n'u kɛra mɔgɔ ɲumanw ye a tɛ se sariya la o m'a fɛ ko Sheikh Mohamed ko Sudaniw y'a ɲini ka Tijaniya taarifu la a ko sulhu wa islamu wa musalahatu maa min de y'anw ye i bɛ ɲa i yɛrɛ ka ɲa wa islamu i ka dɔ wɛrɛw dilan i n'a fɔ o tɛ filɛ baara min na n de dilanni ye mais ni min fana ma ɲa wa musalahatu i n'o ka maslaha kɛ ka jamais kana juguman kɛ quoi hasa kuma tarika Tijaniya vraiment an bɛ ala fo jara wala ma laban na ka permettre ye min fɔ an ka mɔgɔkɔrɔba min na mun bɛɛ fɔ camanw bɛ yan ka denbayaw bɛ yan hakili yɛrɛ ala ma hinɛ la an karamɔgɔ ni an jɛɲɔgɔnba la a Sheikh Mohamed Ali Sugule sallallahu alaihi wa sallam an bɛ kɛ sigilen bɛ an cɛ la
usra do no tiyanya alhamdulillah o fana do mo ka ko donc en terteni en prochaine fois tebe من العربية لا تعبر بالإنجليزية donc chaque kali dire kazalika wala dire donc ambalo chamon bien wala besh tian ko wala ni kawli ane ta mashallah Allah subhanahu wa ta'ala wala shirika na banfe kabonyo kabuma laba ambe domi ka so sabar karo ke tan segi Baliatul Usman toka sababu ya dunia wafu hakiya wafu katiya wafu baliatul Usman hakiya kwa isi nani si bekemi ya ka katiya ya dunia mimi na sila donc avec yoro niveau de kubali to Usman ça fait fin be colonel bobla bon wandu be ka objectif kinyo okele de solia akele aseri kile de ya ka di kila sallallahu alaihi wasallam ka foni 16 tena ma 16 da wandu do de na sia kele de ba bo ka monto ko monto minu ya ni afan bena kema sabani tam sabani be boto ya kama be yi sebedo anini kama na ala ni sugandi kandama o de kera mola bila pesa ola alkunti korba ya fa sebelina ale bi khalwa do bala kayira ala ni ale te ala ka tira ala bi ka karandi ale la projet kan sanke masalan boni na fora ale ni termini ko na be shetan kelema o ko ni ya to bi abila abasi maqamu al-mu'min bi fas ama foka to ko ko ni ya to bi abila abasi asino be la ka abila abasi maqamu al-mu'min ama ko mawlidu asiro na soro yoro ko tani to fas alete yang doa cahaya bagi doa doa fase Eropa ay musuh kabla sanke masala kofe ala na shirti an bani sila jibi dola mi hala tu maicha la wala kofe wa fa'ana mawdi kabana ni tulazini na hajnyamna ni ala tasoni ta teke tarikat dadi na kawati hajnyamna wala ibadu ala simbala donc ale yere fana place ama fa yere yi ka babulo mais adira ma arafa sude o sa fana mata hibila nga akasigi ala ele kara ka beni kalu le kan sigi wala dugo dekere bola arafa sude ka fo place dira ni na ka ba ga adira ka sama wala ina ko dekere boli ni ñu ka se ga yi do dekere ka beni ma voilà donc folie que ben inchallah wa masi kana bri dusula ka fo ale ka o placer ko nyo sama de kera no fe ay wadu jere ben ala ka sonni wadu ti ala bato ka uson ou be ala bato ka ala don sonni be ke aw minu be dumani voilà ulu elen be ala ke ni bato ka don ala ye don abana wa amma ka ina fo nyo sama de tulo ka sa soro hotel o ye on tade la waldu ta to yi wala u sonen do ala ka klanima donc ala ka en fana son klanima no inshallah alhamdulillah Allah sababu ani ofu ka o mando kaje buka basi bi anya fo ku chawno sedu ba jabora jani bawo ka wakali ani alhamdulillah ko ya ai ke buka basi chawno sai ka wuri kanabi akala ina maya kubaya ko ko lambal ma sababu au ndu la sawa ko tubawo bukalamu shifu shehu au ni ba jambo funga wannan